Assalamu alaikum. Aw balimakɛ n'aw denkɛ de don Malikura chaîne toujours. Foli ni tanuni ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma, k'aw bɛɛ fo, k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn aw ka cɛsiri la. Donc an ka walanda tɛmɛnen ninnu na, an kun y'an damaga i ka opérateur bɛna internet installer i ka so kɔnɔna na cogo min, ani e yɛrɛ bɛ se k'i ka configuration ninnu kɛ cogo min. Donc i ka réseau privé kɔnɔna na, an ko ko adresse IP in de bɛ i ka machine ninnu lakodɔn. Adresse IP ninnu ye fila ye: kelen ye adresse IP sokɔnɔna ta, donc o b'a fɔ ko adresse IP privé. Kelen bɛ yen, o ye kɛnɛma ta de, o lakodɔnnen don kɛnɛma, donc o bɛ fɔ a ma ko adresse IP publique. I ka adresse IP publique in, o bɛ e de lakodɔn de façon unique internet sanfɛ, réseau sanfɛ. Donc sisan, n'an y'o o bɛɛ ta k'o bɛɛ jateminɛ, bon, an ye DHCP fɛnɛ ye mun bɛ se k'a to i bɛ se k'i ka machine ninnu, u bɛ se ka adresse IP sɔrɔ de adresse IP privé sɔrɔ de façon automatique. Bon, o tɛmɛnen kɔfɛ, sisan an bɛna min ye, o ye système DNS. U b'a fɔ ma ko, u b'a fɔ min ma ko domain name system. Donc DNS in, ale ka baara ye min ye, normalement internet sanfɛ, équipement bɛ lakodɔn, an y'a fɔ cogo min, u bɛ lakodɔn n'u ka adresse IP publique ye. Ni adresse IP publique t'i la, i tɛ se ka lakodɔn internet sanfɛ, mɔgɔ mɔgɔ tɛ se ka i contacter, i tɛ se ka mɔgɔ contacter. Donc pour que ka se ka an bɛ taa net sanfɛ sisan, par exemple n'an y'an ka navigateur web dayɛlɛ sisan, a kɛra Google Chrome ye, a kɛra Firefox ye, n'an y'o dayɛlɛ sisan, an b'an ka site tɔgɔ don dɔrɔn, a bɛ taa site ɲini k'a d'a ma. Mais ji jukɔrɔ, fɛn min bɛ kɛ, o a tɛ ten. An ko ko machine fosi tɛ se k'a lasɔrɔ n'a ka adresse IP tɛ. Donc ni an taara tɔgɔw dɔw sɛbɛn, donc o bɛ se ka kɛ cogo di k'a bɛ to a bɛ t'o ɲini ka d'i ma? En fait, u nana ye k'a fɔ ko adresse IP, n'a fɔra ko i ka site ninnu bɛɛ sisan, i ka adresse IP retenir, a ka gɛlɛn mɔgɔw bolo. Donc pour ka se k'o o bɔ yen, donc u nana ni domain name system, donc système de nom de domaine. Donc ale ka baara ye min ye, c'est ka adresse IP yɛlɛma ka kɛ tɔgɔlakodɔnnen, ani ka tɔgɔlakodɔnnen yɛlɛma k'o kɛ adresse IP ye. An bɛna ye a bɛ kɛ cogo min. Serveur DNS dɔ de bɛ yen, i b'a sɔrɔ serveur o serveur DNS, enregistrement bɛɛ b'a kɔnɔ, u b'a fɔ a ma ko enregistrement. Donc enregistrement de b'a kɔnɔ. Par exemple sisan, n'a sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka taa Facebook sanfɛ, i b'a sɔrɔ i bɛ serveur DNS min contacter yanni ka se Facebook ma, donc e t'o ye parce que o bɛ kɛ ji jukɔrɔ i ka navigateur ni o cɛ, mais e t'o ye. Donc sisan, yanni ka an ka a misaliya ta, n'a sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka taa Facebook sanfɛ, bon, n bɛna a misaliya yɛrɛ yira aw la siɲɛ kelen, comme ça an bɛna ye ɲɔgɔn fɛ a bɛ bɛn cogo min. Donc sisan, i b'a sɔrɔ an bɛ fɛ ka taa Facebook de sanfɛ. Donc Facebook, an ko ko n'an ko an bɛ taa Facebook sanfɛ ka taa a site sanfɛ, donc page web de don, donc serveur web de b'o o page web fournir an ma. Donc pour ka se k'o page web sɔrɔ, donc an bɛ fɛ ka taa Facebook sanfɛ, mais an ka ordinateur in, a tɛ Facebook tɔgɔ dɔn ni, enfin, internet sanfɛ, bɔlɔlɔ sira kan, Facebook tɔgɔ dɔnnen tɛ, mɔgɔ si tɛ Facebook dɔn. An ko ko adresse IP publique de bɛ lakodɔn. Donc sisan, pour ka se ka Facebook ka serveur web contacter, il faut que ne ka Facebook ka adresse IP publique de sɔrɔ. Donc pour ka se ka kɛ, an bɛ serveur DNS de contacter. Donc an ka navigateur in bɛ min kɛ, a bɛ serveur DNS dɔ de contacter. Donc n'a y'o contacter sisan, a b'a ɲininka: bon, ne mago bɛ facebook.com de la. Donc o serveur web b'a a réponse min d'a ma, a b'a jaabi ni min ye, a b'a fɔ ko bon, facebook.com min filɛ nin ye, ale bɛ sɔrɔ nin adresse de la, min ye 179, min ye 179 60 192 36. Donc 179 60 192 36. Donc n'an y'o ta k'o jateminɛ, n'i y'a essayer, n'i ye nin adresse yɛrɛ essayer internet i ka navigateur sanfɛ ba, an bɛna essayer yɛrɛ siɲɛ kelen, comme ça an bɛɛ bɛna lafiya. Sisan an bɛna ye sisan a bɛ bɛn cogo min. An ko ko 179.60. .60, a yɛrɛ tun ye jumɛn yɛrɛ, 179.60.192.36. Donc .60.192.36. N'an y'o adresse IP taper sisan, an bɛna ye sisan, an bɛna taa bɛn Facebook de ma. Donc yan a b'a fɔ an ye ko la connexion n'est pas sécurisée, mais an kana o jateminɛ fɔlɔ. Nin ye sécurité fɛn dɔ, parce que certificat ninnu ma lakodɔn ni nin tɔgɔ façon ye, mais o tɛ problème, an kana o jate fɔlɔ. Donc an bɛna don si fɛn na, an bɛ taa bin Facebook ka page sanfɛ. Donc ni kun ye k'a yira aw la k'a fɔ ko adresse IP publique de lakodɔnnen don réseau sanfɛ, mais pour que a kana gɛlɛya mɔgɔw bolo, donc u ye nin système kɛ. Donc n'i bɛ fɛ ka taa site min sanfɛ, i b'o site tɔgɔ sɛbɛn. Donc serveur, i bɛ serveur DNS, i ka machine bɛ serveur DNS de contacter. O serveur DNS b'o adresse IP ci e ma. Donc e ka navigateur bɛ sɔrɔ ka o site web, o serveur web in contacter k'a ka page ci a ma. Donc sisan, donc n bɛ Facebook ka serveur web yɔrɔ dɔn. Donc comme n b'o yɔrɔ dɔn, donc n b'o n ka navigateur b'o contacter k'a fɔ ko an mago bɛ page web la. Donc sisan Facebook serveur, a bɛ Facebook page ci, a b'a a ci réponse kɔnɔna na. Donc n bɛ se ka n connecter Facebook kan. Donc a fɛn bɛ kɛ o cogoya la pour que ka se ka site page dɔ contacter. Donc obligatoirement i bɛ passer DNS de fɛ. Donc serveur DNS b'a f'i ye, bon, nin site a adresse IP ye nin de quoi, n'i bɛ fɛ ka contacter, a bɛ lasɔrɔ nin yɔrɔ in de la. Donc e fɛnɛ b'o contacter, donc a bɛ sɔrɔ k'i jaabi, i mago bɛ min na, a b'o d'i ma. Donc o système DNS y'o dɔrɔn de. Donc nin fɛn min filɛ nin ye tan, o b'a a wele ko requête DNS, parce que i bɛ demande DNS de kɛ quoi. I bɛ serveur DNS ɲininka nin site ou bien nin tɔgɔ, a bɛ sɔrɔ adresse jumɛn kan. Donc a bɛ réponse min d'i ma, o b'a wele ko une réponse DNS. Donc après e bɛ se ka i ka site lasɔrɔ nɔgɔya la. Donc tout à l'heure, an ka vidéo tɛmɛnen ninnu na, an y'a ye k'a fɔ ko n'i b'i ka adresse IP configuration kɛ, donc an ye adresse IP in ye, o ye premier. Donc an ko ko i b'i ka adresse IP k'a la. An ko ko filanan min bɛ na, o ye masque de sous-réseau. Masque de sous-réseau, an y'o, an ma kuma o kan kosɛbɛ, an y'a bila o kɔnɔ ko obligatoirement i bɛ masque de sous-réseau fana k'a la. Donc yan an ka adresse IP ye 192 168 1.20. Donc an ka masque de sous-réseau, o ye 255 255 255.0. Donc an bɛ tila ka don nin détail ninnu kɔnɔna na, n'an bɛna don réseau yɛrɛ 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 fonctionnement kɔnɔna na. Mais bi sisan sisan, n'an ko k'an b'o o bɛɛ explication di, franchement a bɛ sɔn ka ɲagami caman bolo, a bɛ gɛlɛya caman bolo. Donc sabanan min bɛ na, o ye passerelle par défaut. Passerelle par défaut, an ko ko i ka box, enfin i ka routeur, i ka opérateur bɛ na ni boîte fitinin min ye ka d'i ma. Donc o adresse IP, o adresse IP min bɛ sokɔnɔna adresse IP, donc o de b'a to i bɛ se ka bɔ kɛnɛma, parce que n'i y'ale contacter n'a ka, parce que e bɛ sokɔnɔna adresse IP ninnu de dɔn. Donc n'i y'a contacter ale ka sokɔnɔna adresse IP, n'a ye k'i bɛ fɛ ka bɔ kɛnɛma, donc a b'a di a ka kɛnɛma adresse IP ma, o bɛ bɔ n'a ye. Donc o bɛ fonctionner o cogoya de la. Bon, dugumana, an ko ko yɔrɔ min na a sɛbɛnnen b'a la ko serveur DNS préféré numéro 4, donc o de la i b'i ka serveur DNS adresse fana k'o la. Généralement i ka opérateur bɛ na ni boîte min ye, o fana b'o o de b'o fana gérer quoi. Mais i bɛ taa sɔrɔ ale fana adresse IP wɛrɛ de b'a la, serveur DNS wɛrɛ de adresse IP b'a la, ale fana bɛ t'o contacter. Donc u bɛ ɲɔgɔn contacter fo ka taa i ye min ɲini, fo ka t'o sɔrɔ. Donc yan an ɲɛ b'a la ko adresse IP min b'a la ani passerelle par défaut in bɛɛ de ye kelen. Donc olu n'a ɲɔgɔnw bɛ se ka kɛ quoi. Donc o de tun ye bi wa an ka bi walada ye ka kuma système DNS kan. Donc toujours n y'a fɔ aw ye cogo min, an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de quoi. Pour l'instant n tɛ sɔn ka don détail ba kɔnɔna na, parce que n'an donna détail kɔnɔ, an bɛ sɔn ka mɔgɔ caman, mɔgɔ caman bɛ sɔn ka tunu quoi. Donc pour l'instant an ka don dɔɔni dɔɔni. Donc an ye connexion ye, internet bɛ, mɔgɔw bɛ câble internet la cogo min opérateur fɛ. An ye réseau local ye, u b'a fɔ min ma ko les réseaux LAN. Donc o ye sokɔnɔna réseau LAN, o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, o local area network. Donc c'est réseau local, réseau local de don. Donc I ka so kɔnɔna na, i bɛ fɛn ninnu bɛ se ka communiquer u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. Donc o bɔlen kɔfɛ, an ye DHCP ye. DHCP tɛ dɔwɛrɛ, o ye ka se ka adresse IP, configuration IP di i ka machine ninnu ma de façon automatique. N'o bɔra yen, an ye DNS fɛnɛ ye. DNS tɛ dɔwɛrɛ, o ye comme an ko ko équipement tɛ lakodɔn internet sanfɛ n'u ka adresse IP tɛ. N'i fɛ ka serveur web contacter, i b'a contacter n'a adresse IP. N'i fɛ ka routeur de contacter internet sanfɛ, i b'a contacter n'a adresse IP publique de. N'i fɛ ka serveur FTP de contacter, i b'a contacter n'a adresse IP publique de. N'i fɛ ka serveur DNS de contacter internet kɔni sanfɛ, i b'a contacter n'a adresse IP publique de. Donc pour que comme adresse IP publique ninnu ko ka se k'o retenir kunkolo kɔnɔ, a ka gɛlɛn. Donc u nana ni système DNS. Donc u bɛ adresse IP, u b'a fɔ ko ani nin tɔgɔ bɛ bɛn, i n'a fɔ facebook.com, an y'a adresse IP ye. Donc i bɛ serveur DNS contacter, a enregistrement ninnu bɛɛ b'ale bolo. Donc i b'o contacter, ale b'a f'i ye: bon, e ko k'e mago bɛ facebook.com de la, ne ka base de données kɔnɔna, ne ka enregistrement kɔnɔ, n y'a ɲɛɲini, n y'a ye ale ka adresse IP bɛ bɛn nin ni nin ni nin de ma. Donc n'i bɛ fɛ ka contacter, i b'a contacter nin adresse de la. Donc e ka navigateur bɛ sɔrɔ k'a contacter, donc k'a sɔrɔ ale fana bɛ sɔrɔ k'i jaabi ni page web ye. Donc i bɛ se k'i ka baara kɛ. Mais nin bɛɛ bɛ kɛ ji jukɔrɔ de, mɔgɔ t'a ye, mais dugumana na o de bɛ kɛ quoi. O de tun y'o ka o expliquer ye, k'aw fo, ka waleɲuman dɔn, k'a fɔ a ye toujours aw ka cɛsiri dɔɔni dɔɔni, a bɛ na, a bɛ don. Pour l'instant a bɛ se ka kɛ a bɛ gɛlɛya dɔɔni, mais fitinin fitinin dɔrɔn, après a bɛ don dɔɔni dɔɔni fo a b'a faamuya. Donc comme d'habitude, aw b'aw sɔgɔ an ka chaîne na, vidéo kuraw bɛna bɔ sɔɔni n'Ala sɔnna. Donc aw bɛ se ka ni ɲininkali b'aw bolo, a bɛ se ka don commentaire kɔnɔ, a b'a a partager, ka vidéo ninnu cari kosɛbɛ, ka liker, ka fɛn bɛɛ kɛ. Donc n'Ala sɔnna ma, dɔɔni dɔɔni, mais an bɛ se. Ah, aw ni ce, aw ni baraji, assalamu alaikum.